ke surasiw ka minanko o kiri da yɛlɛna fo maa fila taara kaso la o la min ye maa fa fɛnɛ ni min kɛra Badilabugu o fɛnɛ kiri da yɛlɛna fo maa kelen fɛnɛ taara kaso la o la yalima i nimisi wasara o baara ninnu na wa? Bon, nimisi wasa ko tɛ à ce stade, mais c'est une avancée parce que n'a dɔnna k'a fɔ ko ni kojugu kɛra jamana kɔnɔ a ka fɛn bɛ bɔ a la n'o tun bɛ a ko ma lutte contre l'impunité. N'o tun bɛ kɛ kabini kunu an tɛ jɔ nin kɛnɛ in kan. Donc c'est la conséquence d'une décennie de mauvaise gouvernance. O kɔrɔ ye mun ye wagati jan de kɛra kojugu bɛ kɛ fɛn tɛ bɔ a la. O kɔnɔli kɛra aw yɛrɛ b'o kalama hali kunnafoni kunda o kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Donc bi ni jamana bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ ko ka awa ko kɛra k'a sɛgɛsɛgɛ min y'a kɛ tiɲɛ yɛrɛ la o ka dɔn ne hakili la an bɛɛ lajɛlen kan ka fara awa fanga awa baarakɛbagaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ye kiiritigiw ye k'u to k'u ka baara kɛ k'u ka taa bolo da kisɛ kan maa minnu yɛrɛ nɔ don tigi o ye sariya ka kuma ye anw bɛ se k'o kuma parce que o sariyatigiw ka kuma an bɛ se ka min fɔ politiquement jɛgɛ bɛ toli n'a kunkolo ye bamananw ko ten n'i y'a mɛn sa a kunkolo don n'o tɛ a bɛ kɛ jurukisɛ ye kana binajan tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye koyi o ye Laji Burama Ibrahim Boubacar Keita ani Boubou Cissé o bɛ se ka kɛ dafa de ayiwa jamana in tiɲɛnikɛla ɲini i bɛ Laji Burama ni Boubou Cissé de ɲini o bɛ se ka kɛ tiɲɛnikɛla olu bɛ kɛ ka dafa parce que mun na n bɛ politique kuma de f'i ye fanga kalifara jɔnni ma Laji Burama tɛ wa a ko dutigi ka fɔ n tɛ du kalama ko du ka kɛ tuma o tuma dutigi ka fɔ ne t'a kalama est ce que o kan ka to du kunna kelen filanan ye min ye anw bɛ système démocratique min kɔnɔ le chef de l'exécutif c'est le premier ministre misaliyala bi fɛn bɛ kɛ gouvernement na Sogɛl bɛ se ka fɔ a t'a kalama n'a ko a t'a kalama a gɛrɛndima ma se wa donc kuma ye min ye an kana munumunu ni kuma ye maintenant sariya ye baara kɛcogo la sariya tɛmɛsiraw de b'a la ɲininkalicogo de b'a la donc justice ka baara ye anw t'an da o la mais an b'a min kɔni dɔn politiquement jamana in cibaga tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye les 7 dernières années président Boubacar Keita est son régime. Ayiwa Isaka Ojim est son régime. Donc baara kumun kɔnɔna la an ka to sariya ka taa baara kɛ maintenant anw bɛ min fɔ nous soutient et notre soutien et nous réaffirmons notre soutien à l'imperturbable patriotisme de l'État. Ayiwa. Parce que bɛɛ y'a ye kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don. Kalo naani a ka fanga tali in kɔnɔ bɛɛ y'a ye k'a fɔ a dɔnna k'a fɔ kuntigi bɛ jamana la. Ayiwa Isaka Ojim. Isaka Ojim. Mɔgɔ ma ɲininka fɛn ma fɔ mɔgɔ ye sisan civil et militaire bɛɛ bɛ ka ɲininka i dalakan na donc vraiment ce mérite revient à l'imperturbable patriotisme de l'État. Ayiwa Isaka Ojim an y'a ye k'a fɔ waleya min kɛra Badilabugu maa caman bɛ k'a fɔ ko baara kun kan ka daminɛ maa minnu fana n'olu ye weleli kɛ ko ka taa manifestation kɛ ko walima mɔgɔ minnu y'a fɔ ka taa bâtiment minɛ an b'a dɔn k'a fɔ o ye eko ye eko di o ko la. Bon i b'a dɔn so de bɛ ka kuma fɛntigi la sa mɔgɔw kana an kana mɔgɔw gosi hakili la n bɛna fɛn dɔ f'i ye. Anw ye min fɔ nous sommes fiers et jamanadenw y'a dɔn parce que kuma mana fɔ aw bɛ tun bɛ kɛnɛ kan e yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan. Mot d'ordre de don an k'u ka bɔ désobéissance kɔnɔ aw kana yɔrɔ kaɲi aw kana yɔrɔ jeni aw kana se foyi ma jamana in ɲɛ bɛ taa ye impôt ni taxe anw de b'a sara a ye taa assemblée nationale daminɛ a ye taa primature daminɛ a ye taa ORTM daminɛ a k'a yɛrɛ diɲɛ na k'a yɛrɛ communauté nationale internationale ka fɔ Ibrahim Boubacar Keita ko jamanadenw t'a kɔ an y'o fɔ et nous le dit haut et fort wa bɛɛ y'a signé MK y'a signé FSD y'a signé ne y'a signé mɔgɔ mɔgɔw tun bɛ tribune na ça nous engage tous et peuple min fana ye a jaabi kɛ an bɛ peuple fo maintenant u bɛ ka se ka min fɔ o de ye so ka sule fɛntigi la ka bɔ a ye taa yɔrɔ min na o de b'a to i bɛ bɔ ka mugu ci o tigi la wa. Ayi. Ne hakili la assemblée sigi fɔlɔ tɛ nin ye o kelen mars 91 Musa minɛli min kɛra yan nɔ minnu bɛ kuma la moi je fais là n b'a bɛɛ kalama commissariat fɛn fɛn tun bɛ Bamakɔ a bɛɛ cira ka marifaw labɔ kelen a fɔ yɔrɔ min ma suguba kɔnɔna la minnu bɛ Bamakɔ dɔn n dan tɛ minnu nana tile fila in na yɔrɔ min na tun bɛ ko Sahel vert u taara o ci k'o carboniser o kɛra anw ɲɛna yan on est parti min bɛ fɔ mɔgɔw taara pont sanfɛ k'u bila ka jigin ji la
nga o yɛrɛ dɔrɔn tɛ tugu kɔnɔna la bitigi dama min cira k'a kari k'a nafolo labɔ a ye taa premier ministre kɔrɔ ɲininka n'o ye Zumana Sako ye ni wari de bɔra k'a di commerçants ma k'u ka nafolo min tiɲɛna k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye n'o ye bon du trésor ye o bɛɛ kɛra anw ɲɛna yan nɔ nka mɔgɔw ma minɛ o la. Mais Issa i ma lamɛn wa i ma lamɛn wa i ma lamɛn wa. n bɛna le o tulo ka kuma la wa. mais min kɛra a fɔra ko qui a donné l'ordre de tirer mɔgɔw ye kuma o kuma fɔ ko qui a donné l'ordre de tirer que c'est Moussa Traoré qui était le chef suprême des armées au moment des faits. Au procès de quel don on a sur l'IBK des premiers ministres. Au procès de quel don on a sur le pouvoir de sécurité d'État là. Vraiment, il faut que ce soit tous les fins qui là à marcher quoi. Moi, je suis un acteur de 91 à nos jours. Ne peut une bec à la main. Aou ma marfata moulo, ama marfati mola. Pour qu'il y ait une frontière. Arrêtez, mon kilo de Pagara, Assemblée nationale d'Ala. Mon mafara, ORTM là. Mon ramasséga de primature là. Mon combat sera Balabou. Balabou le 20, manifestation sera le 10. Mon sera Balabou le 11, le 12. Est-ce que le 11 manifestation du meilleur? À quel titre mon sera par Balabou le 11? À quel titre mon sera par le 12? À quel titre on est allé attaquer le siège de la témoin à son temps? Donc vraiment, qu'on arrête de falsifier l'histoire. Il faut qu'on arrête les commanditaires et les criminels qui ont du sang sur les mains. Boubou Sissé à l'Indiga Dédé. Aïwa, Issa Kaojim, Niningal Laba, Ire Afo, Akanga Ketchugodibi. Oye Niningal Laba, Angawati Korongama. Akanga Ketchugodibi, au de transition. Akato l'intertiba patriote atinu de Tagolo Akaka Barake. Wamo so honnêtement monsieur même qui est bon la métro nakali. Aba la rezoka. Wallahi billahi ni ala sona. La refondation sera faite. Oui pour une élection et oui pour une refondation. De mana tabolo pour de zamala. On devait que ni ala sona. On s'en fout de ce qui veut dire le fétichisme électoral. Et puis mauvais comme vous pour de la tour transition avec élection de l'élection de guerre. On va élection non. Après l'élection non de guerre. Élection de guerre. Au cours du cas soumé, cas tessu là, attaque à la tête d'Anna. Et le peuple malien digne souverain qui va décider ce qui est bon pour le Mali. Ce n'est pas vraiment les coursiers et les aventuriers et leurs géants droits, les crocodiles, les tigres, les vautours, les fourriers politiques, les escrocs politiques qui vont se cacher derrière la terre pour imposer à ce peuple digne jamana kalata yɛrɛ ka dita sira jumɛn fɛ ni taabolo jumɛn ye o bɛɛ lajɛlen ma an ko transition kana kɛ a tɛ ban bara an t'o la mais ka transition bâti an t'o la o tuma entre les deux il faut rentrer à l'école de l'intertriba patriote Assimi Goïta pour réussir la bonne transition an b'aw yɛrɛ fo aw minnu yɛrɛ sababu ka kuma di yan n ka hakilina fɔ jamana ko la merci. Merci beaucoup Issa Kaojim Ambe Ifo Fanta Tomota Ninkunye Issa Kaojim n'ale parti ACRT o manyama ba hakila ayaka hakilina odi anye ambela jele ame ante commentaire kala sika foshitola ame taranya fe ni kuna funui ni sanga ko nala ame do fanga franche fanga ale kunga ko kuna funyo ko nala bakuru bawla anya fawnya na kafo kunu jekulu mini ale nyashinindo fanga franche fanga ale jatem nelima ni oerenye maya minelino good luck Jonathan fe kunu uni politique moko ye nyogonye ola la jen keneka muni fora ka ko kera chukudi Issa Kaba ale be nyafoli kan ba bismillah décryptage keneka sa Fanta Tomota ka foli kura ka nyachi lame bra ni flebe ka ma ka senga amadu fotu Kaba me do ngababu kono aywa kunu laje konna la akadi onye iganya folike Johnny puma keneka. Oui, et bah donc faut médiation de la CEDEAO ni oknie sonal do mbakaw ye chefo kelaw ye depuis ko indam nena o ya la maraka ke kimel ke jekluye mina fama ko comité de suivi
de la transition au Mali. Donc, à Nyama Kelembe, Goodluck Jonathan Mbolo, ani a Barake Nyokonto, a Bora, Chefo ni Chela Bena Kanake, Barabe Katachugodi, Wakati ni wakati ubu sembo kono koro kana bela jele la me ka don kunklena edme ani muni mungara ode hukumu kono kabi karidon ube anfe anno karidon septembre kalo kle duru ube anfe anno ni ma chama yenyo yenga kunude uye alanyini minye classe politique to senta la société civile ni fofu sindanga politique mo munu ni olu kabara ye fanga nyinini ani ka lawaleya olu bela jele fara nyogon kan kulu ni kulu ka so ke politique fenani c'est vrai que parti politique ou benga parti politique fenani klalen do kulu ye imana jamana mana ta chugo ta soro ube faranyo ka kulu na sukia do ye kulu mununi kunu ita soro do ni do nyonga fa bi onu ni olu te nyonga donc ibse ko la catégorie o la iba e ka fo kunu ni configuration jatem ne iba e dron ka fo ko majorité koromo ni obe EPM na jenyogon ko fo olu be kenekan olu donnen do parti ou donnen do ni o bora ye na munu fenen bora o majorité korola ina fo asma na nyokono ani adema PSG olu fenen ko représenter lendo parti munu ngunte ni majorité koro konna la nga bibina ni ute transition fenen no fa olu chama fenen be no ina fo yelema na nyokono olu chama fenen be no pulo naka jekuluba olu fenen be no e ba e ko fo nunu nye munu ni olu ni transition te ñogon fe bi kosobe o jekulu ye e ba e ka fo majorité kura ni amse ka fo o jugala tento munu ni fanga che franche fanga be ñogon fe kosobe o be M5 na je o ko fo olu fenen be keneka munu yere te ni fanchi fe no e ko fo buna ñogon na olu bela jelen be keneka babu be talike babu ba sabaka a babu ba sabaka ni jume a folo ye kalata be se ka ke lafia kono chukudi kalata be se ka ke lafia kono chukudi kuma kun folo kun ye oye kuma kun flana kun ye mi jamana marabakaw ba la kube réforme munun ke u ko be se ka ke hukumu jume kono kuma kun flana kun ye oye ngani kuma no ni ko kibe olofo ni ne na anwa bangunga iba ye ka fo kuma do be ni kuma no singoro ni oye ka fo kalota ani shegi mindira a kalota ni shegi obe boli ke wala saka se ka bara o kewa i ke chugo o kuma ba yere soro de ba o kono wore la kuma dira tour par tour jekulu ama ke ka fo ko parti kelengel na ka pumanga aw nye jekulu kelenye ambe kuma di mo kelema obe kuma antokola mais munun te no nolu munun be no nolu inscrire l'interne jekulu shila donc kuma be di olu ma olu be kuma u yere tokola ore la iba e ka fo kuma kun folo ni ye akla sigiyoro masaba iba e ka fo kuma kun folo dira munuma ko fo bo mo olu folo de u dantike kuma nuka olu ka kuma la sela Abdoulaye docteur Abdoulaye Babasi ale kelempe ka kuma de bolla kosobe fanga che franche fanga mono bolika OK nga o yere kara debal banko e mo chama bolo ka so ka lere ko ka sanduru de kime ka fara fanga che franche fanga inka Goodluck Jonathan yere ko ale dalema la ka foko abe kulanga puma la ko ka so ka ale régime normal o sanduru te kime ka ko sanduru o kore ka faka en kalotani shegi minke ka kla ka sanduru faro ka ko ale régime normal to so ko donc docteur Sika o kuma bla flana bora Jamil Bitar yorola M5 tokola oui Jamil Bitar fena yi damashun ka fo ale ma foko sanduru nga ale ko ka foko ko be chugoya mina anga jamana kono ni mo be jamana kono na don ibadon ka foko wakati mi fora kala taxe ka ke o hukumu kono ale koni a kunkle na ira seria o mukola ka foko ni chugoya kumbe se ka ke hal na kara murumuru ni ko fara kan wala sa monobo ka ke ka se ka bara o ke ko o ale fele nga ale ko fe maître Muntakatal M5 yo de blakata officiellement OK M5 ni maître Muntakatal de blakata officiellement min jelendo ando ya soro Jamil Bitar kelendo ka aire autoproclamé porte-parole di M5 ka chidengu maître Muntakatal e kenek maître Muntakatal ko M5 kulu kono bi ou be dominer comme bi ko ou masika puma prolongation ko puma kan au sein di M5 ko donc ale mana na M5 to la lettre ka prolongation demander olu be mi fo
o ye k'a fɔ baaraw ka kɛ ni baaraw kɛra ni a sera a kuncɛyɔrɔ la n'a bɛ kimɛ cogo min ni min kan ka kɛ o ka kɛ ni kalata yɛrɛ bɛ se ka kɛ taga ka kɛ kalata la ko k'a sɔrɔ kɛ M5 yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko sigi de kɛra ka réflexion kɛ an k'a prolonger wa an kana prolonger ko tiɲɛ ka tiɲɛna ko ma kɛ M5 kɔnɔ M5 mɔgɔw hakilina ye min ye baara ka kɛ ni baara kɛra ni ko sera a kimɛlikɛyɔrɔ la a ka kimɛ n'a bɛ se ka kɛ ou bien n'a tɛ se ka kɛ majorité kɔrɔ mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Tereta n'a ka mɔgɔ olu kɔni kuma jan tɛ olu bolo kalata ka kɛ don minnu fɔra kalata ka kɛ olu hukumu kɔnɔ pɔpɔrɔ a tɛna fara a kan o y'olu hakilina ye donc n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hakilina ba saba don hakilina fɔlɔ ye min ye o ye minnu fɛla ye dɔ ka fara a hakɛ kan minnu fɛla ye an ka baara kɛ ka taa an kana an jigi da k'a fɔ ko diyagoya prolongation ka kɛ ani minnu fɛla ye siga kana k'a la fiyewu yɛrɛ baara ka kɛ walasa kalata ka kɛ wagati min fɔra ni hakilina ba saba o de bɔra CEDEAO mɔgɔw u ye nɔti ta u yɛrɛ fɛnɛ kumana u ka kumaw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ u kunkilenna ye min ye o ye k'a fɔ sibiri ɲɛ kelen a tɛ fara a kan fanga fanga kan nka i n'a fɔ baaraw bɛ cogo min politiki baara n'a nafaw n'a kunkilennaw don mɔgɔw bɛ kuma dɔw fɔ bi nka olu ye kuma minnu ye sanfɛ kumaw ye nka duguma kumaw bɛ yen na siga t'o la Amadu kaba ne ka ɲininkali ye est-ce que ni ye maaw selen nin yɔrɔ la hakilina kelen tɛ ka sɔrɔ fɛn minnu kun kan ka kɛ waati la est-ce que olu de ma sen sumaya ni o de bɛ k'an bila ni tibi taba la an ka lajɛ mɔgɔ t'a dɔn parce que fɛn min tɔ bɛ n'o kan ka kɛ o ka ca ka tɛmɛ min kɛra waati dun tɔ ni ka so gɛlɛya ye o ye parce que fɛn dɔw kɛra fangacɛ furancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔ minnu kun prévoilen tɛ ka kɛ fiyewu yɛrɛ par exemple gouvernement falen kuma caman an ka fangacɛ furancɛ fangaw kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ hali 2013 ta fɛnɛ ni gouvernement falen kɛra gouvernement falen dun ne b'a fɔ kuma caman a bɛ baaraw sen sumaya ministre minnu bɛ na i bɛ taa sɔrɔ fangacɛ furancɛ fanga kɔnɔ ministre minnu bɛ taa ministrew don minnu bolo yɛrɛ ma deli ka don ministeriya baara la n'a fɔra ko olu dɔw ka na k'a ɲɛɲini ministeriya ye min ye k'a ɲɛɲini baaraw kan ka kɛ cogo di k'a ɲɛɲini kan ka mɔgɔw nome cogo min o bɛ kalo 2 kalo 3 ɲɔgɔnna ta dɔw ta la walima dɔgɔkun damadɔ ta o bɛɛ bɛ baaraw sen sumaya ka fara o kan objectif minnu kun fixera k'a fɔ ko baaraw bɛ kɛ olu kɔnɔ n'o ye sigikafɔw ye n'o ye kalata sɛbɛnw labɛnniw ye o si an ka tiɲɛ fɔ o baaraw ma se ka kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen an y'a fɔ yan organe unique sigili ko baara yɛrɛ n'i y'o processus la i b'a ye k'a fɔ o fana sen sumayalen don donc tiɲɛ ka tiɲɛ na gɛlɛya bɛ a ka se ka kɛ a dati la nka CEDEAO mɔgɔw fana ni ka gɛrɛndɛ o ye wajibi de ye o ye olu ye u ka rôle de kɔnɔ olu b'o gɛrɛndɛ kɛ o cogoya la tentɔ ni a kun cɛra wagati min kan ka kɛ o kan ka kɛ nka parce que n'i ye a yira mɔgɔw la fana ni k'a fɔ ko possibilité bɛ yen nɔ ka se ka murumuruni fara o kun o tɛna baara tɔ sen sumaya ni mɔgɔw sɔmina k'a fɔ ko dɔɔni bɛ se ka kimɛ ka k'a la o tɛna mɔgɔw tɔ sen sumaya donc o fana ye baara ninnu tɔ gɛlɛya nka i y'a fɔ cogo min baara ninnu sumayara ka se hakɛ dɔ ma a jɔrɔ bɛ jateminɛlikɛla ɲuman sɔrɔ k'a fɔ ko kalata ɲuman bɛ se ka kɛ février kalo nata ni cogoya la tan tɔ. Ok kaba ɲininkali laban bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye ninnu ka ɲɔgɔn ye a suite ye jumɛn ye. A suite ye min ye c'est que mankan wulila fɛn fila nɔfɛ min ni bɛn ma kɛ olu la fiyewu yɛrɛ o ye assise nationale pour la refondation ka fara organe unique o kɔni o yɔrɔ la cogoya si la M5 tilali tɛ M5 ka niveau la o yɔrɔ la Bamuntaka min kun ye M5 ka représentant ye olu sɔn catégorique n'an bɛ fɛ transition in ka kuncɛ ko ɲuman na f'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kungilennaw di ka bɛn kow kan o ye M5 mɔgɔw hakilina ye min ye EPM mɔgɔw n'o ye Tereta n'a ka mɔgɔw ye olu hakilina tɛ o ye cogoya si la olu caman bolo hali ni Bamuntaka ninnu ma prolongation ko kuma fɔ n'u ko ka taa assise la o bɛna taa assise kɛnɛ fa u yɛrɛ ka mɔgɔw la minnu bɛ laɲini kɛ k'a prolonger donc a bɛ b'a fɔ mɔgɔw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn tigɛ jaw de la ko na ɲɔgɔn bisigiw de bɛ yen nɔ n'i ye Bamuntaka ninnu ɲininka M5 mɔgɔ olu b'a fɔ ko an ka jamana ye sigi k'a fɔ jamana ye ko o ko n'a gɛlɛyara an m'an sigi k'a fɔ a baara bɛ ɲa nka fan dɔ in na
olu mɔgɔw hakilina ye k'a fɔ n'i ye ninnu ye k'an wele sigi k'a fɔ olu de bɛ TDR dilan olu de bɛ invitation kɛ olu de bɛ dugutigiw wele olu de bɛ donsow wele u bɛna hakilina jumɛn don mɔgɔ minnu bɛ na wele ka na u bɛna hakilina jumɛn don olu kungo la walasa baara ka taa ni o ye donc olu fana kɛlen don ka ninnu bisiki o kan k'a fɔ ko u bɛ fɛ k'o kɛ filanan ye min ye organe unique min ni u b'a la k'u b'o fana sigi sen kan ninnu ka jateminɛ ye organe unique bɛ yɔrɔ min sisan a ko ye retard ta ni bɛɛ nana ka na fɔ ko an sɔnna organe unique ma ni organe unique baara na daminɛ ni o fana kuncɛ wagati mana bɛn baara ninnu kuncɛ wagati ma olu kɛlen don ka dɔ ninnu bisigi tuguni ko n'o kɛra u b'a fɔ an dun t'a prolonger ka sɔrɔ ka organe unique ma se ka baara kɛ ka bɛn n'a ye donc ninnu bɛɛ ye ɲɔgɔn bisigiw ye minnu kuma cayara fo CEDEAO mɔgɔw ye miniti damadɔni pause kɛ walasa hakiliw ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw kana ɲɔgɔn faamu a gɛlɛyara a danyina nin fila mɔgɔw kun fɛ ko prolongation de bɛ kɛ mankan ye nka nin kuma fila danyina ka se hakɛ dɔ ma fo ka mɔgɔw dabaliba donc suite ye min ye o ye k'a fɔ sigi kelen don ka CEDEAO ma kɔnɔ CEDEAO kan ka conférence de presse kɛ a ka conclusion ye minnu ye k'olu fɔ ka sɔrɔ ka taa a ka sɛbɛnfura di conférence des chefs d'État ma olu ka sommet mana se olu bɛ sɔrɔ k'u dantigɛ olu kuntilenna ye min ye ninnu ka mission kɔfɛ ni jaabi min bɔra o la an malidenw an na sɔrɔ k'an ta ni an bila dɔn o bɛ bi jɛmukan datugu kaba kumakuncɛ kuma ye dɔrɔn ka foliba di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ jɛmukan in lajɛ an bɛ foliba d'u ma honorable Jarasuba an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn jɛmukan in kanubagaba dɔn an bɛ a fo an bɛ Musa Balo fo ale ye PDS tɔn de commune 6 la Kulbi finikalala don an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn maa o maa n'olu ye jɛmukan in kanu Aba yan fo Segukaw fɛ an b'a fo a n'a furumuso Isaka ba k'i yɛrɛ fo don o don timinandiya la Amadu an bɛ bi taa kuncɛ yan ko bɛɛ ni sɔgɔma k'u k'an bɛn waati wɛrɛ k'i yɛrɛ fo Amadu don o don soli ka wuli la ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmadafɛ foli an b'a di Gayi Kante ma a n'a ka musokɔrɔba an ma ɲinɛ Beshir Jalo kɔ ni wagati kɔnɔna la Jawoyi Keita an b'a fo an ma ɲinɛ Bakari Bambera kɔ ale bɛ san Elhaji Burama Fofana 500 ale fɛnɛ bɛ san an bɛ a fo an bɛ taga kirinakaw bɛ an lajɛ kosɛbɛ Seguba Kane a n'a ka denbaya an b'u bɛɛ lajɛlen fo a furumuso fila Saran Dumiya ani Sogolo an bɛ Bagi ni Papu an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ko u kane sɔgɔmada in na ma ɲinɛ Kɔrɔ Kasim Traoré kɔ ni sanga kɔnɔna la an bɛ Masire Diop an b'a fɛnɛ fo jɛmukan in ka d'a ye Dawuda Makasa k'a sɔrɔ a tɛ bamanankan mɛn i b'o kalama ko Masire tɛ bamanankan mɛn a dun bɛ mun de mɛn jɛmukan in na sisan a tɛ fɔ a kɔni b'a lamɛn an b'a fo k'a ni ce a ka kanuya la ni sanga kɔnɔna la Isa Sangare an ma ɲinɛ a kɔ ale bɛ Amdalayi Aseyi la ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo n ka musokɔrɔba Fatumata Lali Kuyate a bɛ Sirakɔrɔ Cité la k'a ni sɔgɔma jɛmukan in tɛ fɔ a fɛnɛ kɔ an bɛ wuli nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake ale bɛ dugu kunkanko kɛnɛ sigi sini sɔgɔma 7h15 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Ala ka tile hɛrɛ bi tile in na maa kunnafoni